الله سميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه إلى يوم الدين. أمبي على فوق على بركة. أمبي كشن نماني الله تعالى بلو على كوك أن كنتي محمد الناس ودينكو أنا كصحابة وبلا جلينكا على كم بلا جلينا فني على كرا بركة. O kɔfɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di kanubaga ni filɛlikɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw balimakɛ ani aw ka kalanden Ustaz Gawusu Kuma mankan don n sigiyɔrɔ bɛnnen don Mali ma capitale Bamako Kalabankura aéroport fɛ kɛrɛfɛ. An bɛ foli ni waleɲuman dɔ kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka tila ka dugawu kɛ aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ i komi laadala ko la an bɛ sigi wagati ka ɲɛfɔli kɛ aw ye dɔnni kumaw ka hali n'a y'a sɔrɔ an yɛrɛ ye kalanden ye an y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ye maa ko dɔn bɛɛ ye ko bɛɛ dɔn tɛ i bɛ se ka fɛn fɔ bɛɛ lajɛlen ma deli ka min mɛn nka i tɛ foyi fɔ bɛɛ tɛ min dɔn dɔnni yɛrɛ kɔrɔ ye ko dɔɔni ka d'a kan n'i y'a ye donso tununa kungo kɔnɔ dɔrɔn a tɛmɛna dɔnyɔrɔ kan ni Alahu Ta'ala jɛnna n'a ye an tɛna tɛmɛ an dɔnyɔrɔ kan o kama an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma i sigiyɔrɔ ani kɛyɔrɔ la an bɛna ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ye fɛn ka bi mun kosɔn mɔgɔw bɛ se k'u ta siraw dɔn ka d'a kan ni hadamaden n'i ta sira dɔ ka ban tile tɛ ga i la tugun an bɛna kuma mun de ka bi o de ye hadamaden yɛrɛ ka taabolo i ka lahalayaw i ka diɲɛlatigɛ kɛcogoya ɲuman k'a sɔrɔ i ma kɔlɔlɔ sɔrɔ ka se ka siraw dayɛlɛ i ye a bɛ n'a fɔ ni yeelen min maa min bolo ka don dibi la a tigi b'a taa sira ye facilement mais yeelen tɛ maa min bolo dibi la i bɛ n'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ a bɛ don ka fɛn ɲini a bɛ mɛn k'a sɔrɔ a m'a ye donc an bɛna yeelen sira de jira hadamadenw na an tɛ Ala ye an tɛ nabi ɲuman ye an ma ci wa an tɛna ci fɛnɛ nka Ala ye dɔnni fitinin min kalifa an na an bɛna baara kɛ ni o ye o de la an b'o fɔ ka caya mɔgɔ minnu bɛ k'u sinsin ko lajɛli tɛ tiɲɛ ye an bɛ question de k'olu kɔnɔ u b'u ka jaabi sɔrɔ o kɔnɔ an b'u ɲininka yalima ka kɔn Musa nani ɲɛ dugukolo sanfɛ Firawuna y'a dɔn cogo di ko dɔ bɛ na a bɛna a ka fanga tiɲɛ Musa a bangebali san 14 Firawuna ye mɔgɔw faga san 7 sigiyɔrɔma 2 yalima Firawuna y'a dɔn cogo di o ye o tigilamɔgɔ ka jaabi ye an tɛ yen bi an bɛ bi ka mun de fɔ o de ye hadamaden yɛrɛ ka taabolo k'a lajɛ k'a sɔrɔ an t'i fa tɔgɔ dɔn an t'i ba tɔgɔ dɔn tɛgɛ filɛli fɛ an y'a caman kɛ ka tɛmɛ kɛnɛkan kow don an y'a dirɛtiw kɛ ka tɛmɛ an y'a indirɛtiw kɛ ka tɛmɛ an y'a kɛ telefɔniw fɛ ka tɛmɛ an y'a kɛ telew fɛ ka tɛmɛ mais bi an bɛ ka ɲɛfɔli dɔ kɛ hadamadenw ye hadamaden ka diɲɛlatigɛ bɛ se ka dɔ tɛgɛ kɔnɔna fɛ k'a sɔrɔ la i yɛrɛ ma ye ɲɛ la i fa tɔgɔ ma fɔ i ba tɔgɔ ma fɔ n y'o de fɔ n ko lajɛli de ye dɔnni sopaseman fɔlɔfɔlɔ ye dɔnnibaga bɛ fɛn dɔn a tɛ fɛn dɔn i b'o dɔn a ka lajɛli cogoya fɛ e nana kamanagan min bɛ kan a y'o dɔn ka sɔrɔ i ma fɛn fɔ a ye a bɛ se k'o solutionner i bɛna sɔrɔ dɔ fana bɛ ale bɛ se ka yeli kɛ mais a tɛ se ka dilali kɛ dɔ fana bɛ ale bɛ se ka dilali kɛ mais a tɛ se ka yeli kɛ nka nin fila la min bɛ se ka yeli kɛ o de ka priorité fanga ka bon ka tɛmɛ min tɛ yeli kɛ kan parce que bana min bɛ mɔgɔ la n'e m'o bana dɔn e bɛna furakɛ cogo di e bɛna dɔ d'a tigi ma fo ka taa bɛn senma ma donc o kama bi lajɛli kuma de bɛ bi lajɛli an b'a kɛ sira caman kan bi lajɛli ye dolo lajɛli ye tɛgɛ kɔnɔna fɛ i kɛra k'i to diɲɛ fan o fan i kɛra mɔgɔ qualité o qualité i ka ɲɛnama taabolo ye fɛn min ye k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛ k'a f'i ye i kan ka don sira min fɛ i kan ka bɔ sira min fɛ i kan ka mun sɔrɔ mun kan ka i sɔrɔ k'a sɔrɔ la an t'i fa tɔgɔ dɔn an t'i ba tɔgɔ dɔn an t'i yɛrɛ tɔgɔ dɔn wa an t'i ɲininkali fana k'i la nin si la o taabolo k'o bɛɛ lajɛlen yira i la hadamaden tɛgɛ o y'a sira dɔ ye o fana kɔfɛ bangedon o fana bɛna k'a damana émission ye k'o sigi mɔgɔ ye mun kosɔn mɔgɔw bɛ se k'u ta fɔ an ye o fana cogoya min na bɛɛ bi lajɛli ye tɛgɛ de ye k'i ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ taabolo lajɛ k'a fɔ i ye e yɛrɛ ye jɔn ye e bɛna kɛ jɔn ye e bɛna mun de sɔrɔ mun de bɛna e sɔrɔ hadamadenw k'u ka ko ɲɛɲini a bɛ hadamaden bɔ fili caman kɔnɔ i bɛna sɔrɔ dɔ bɛ yen ale ka ko ɲagaminen a b'o bɛɛ ta k'o da jɔn dɔ kunna k'o kɛmɛ k'a dabali walima o kɛmɛ k'a ɲɛɲini i bɛna sɔrɔ mɔgɔ m'a dabali mɔgɔ m'a ɲɛɲini ale yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ taabolo gɛlɛya o de b'ale ka kow sumaya ni e y'o bɛɛ ta k'o da mɔgɔ dɔ kunna k'o y'i dabali walima o y'i ɲɛɲini e bɛ jurumu sɔrɔ fu la wa e bɛna saliya k'i ka diɲɛlatigɛ fana dilan e b'a ta k'a da maa wɛrɛ kunna maa sɛgɛn n'o dugukolo kan maa min kɛlen don k'i sigi k'i bolo fila d'a sen kan ko n ka ko tiɲɛni ye mɔgɔw nɔ ye o tigilamɔgɔ sɛgɛnnen don maa fana sɛgɛnnen don maa min bɛ décision ta tuma bɛɛ n bɛna nin ko in kɛ sini a tɛ se k'a waleya o tigilamɔgɔ fana sɛgɛnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ maa fana sɛgɛnnen don maa min bɛ yen nɔ ale ka ko ɲɛna n'a yɛrɛ kɔ n'a tiɲɛna a dilan man di dɛ n y'o fɔ n ka émission tɛmɛn'o kɔnɔ
so binnen bɛ wuli k'a jɔ bɛɛ b'a jɔtɔla ye mais hadamaden binnen ka wuli k'a jɔ o ka gɛlɛ ka tɛmɛ gɛlɛya yɛrɛ kan donc an ka hakili to an yɛrɛ kun na an ka hakili to an ka denbayaw la an ka ka kow ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn an kan ka taa siraw fɛ an ka o dɔn yɛrɛkun ɲini o man dɔgɔ sɔrɔ la dɛ n'i ye yɛrɛkun sɔrɔ ka ban alhamdulilayi m'a f'i ka maa ta ɲɛɲini m'a f'i ka don maa gasi la mais ne yɛrɛ ye jɔn ye n kan ka mun kɛ mun kan ka n sɔrɔ n kan ka mun sɔrɔ i bɛ don o siraw fɛ ala k'an bɛn sababa ma o kosɔn an bɛ min fɔ mɔgɔw ye u ka wulikajɔ fanga bonya kosɛbɛ k'u ka diɲɛlatigɛ taabolo ɲɛdɔn k'u ka diɲɛlatigɛ taabolo ɲuman ɲini k'a dɔn i bɛ balo cogoya min na nɔgɔya la i bɛ balo cogoya min na lafiya la i bɛ balo cogoya min na k'a sɔrɔ haramu tɛ o ɲɛɲini k'o dɔn maa tɔw ta o to o ye ko wɛrɛ ye e yɛrɛ dɛ i ka ko ɲɛɲini ka taa sira ɲuman sɔrɔ dɔrɔn alhamdulillah an b'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ye adamaden i yɛrɛ kun dɔrɔn de ye donc an kɛlen don ka sira dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye maa minnu b'a fɛ k'u ka dolow dɔn a lajɛcogo sira damadɔ bɛ yen bi baro kɛra tɛgɛ fila de kan ni Alahu Taala jɛna ni a ye émission nataw la an bɛna kuma dɔ wɛrɛ kan min tɛ o fana ye ni Alahu Taala ka jɛn ye ala k'an bɛɛ sababa ma an bɛ fayida di mɔgɔw ma mun kosɔn bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na k'i to i sigiyɔrɔ la nin waati in na siri fanga ka bon juguya fanga ka bon dabali juguya fanga ka bon o y'an ka jamana in yɛrɛ taabolo de ye donc ɲɛnamaya sigilen don o fɛn ninnu kan i yɛrɛ kun ɲini o de ka fisa kosɛbɛ i kɛra cɛ i kɛra muso ye i bɛ jaabi yiri ŋɔnimaw ɲini an b'a yiri dɔn misaliya di i bɛ yiri dɔn tɛ yiri dɔn o t'a la i bɛ gɛrɛ yiri feerela dɔ la dɔrɔn yiri ŋɔnima i komi n'a fɔ zɛngɛnɛ i komi n'a fɔ tɔmɔ i komi n'a fɔ ntidigi dɔ ko goro i komi n'a fɔ zaajɛ o n'a ɲɔgɔnnaw i bɛ saba ɲini n'i kɛra cɛ n'i kɛra muso i b'a naani ɲini i b'a don minɛn dɔ kɔnɔ dɔrɔn k'a tobi n'a mɔna waati min na i bɛ to ka ji kɛ ka i ko mais i kana min e k'i jɛ ka tile 7 sɔrɔ nin kan juguya fɛn fɛn yeri ko hadamaden dɔ ka juguya la n balimakɛ n balimamuso yanni k'a dafa i bɛn'a ye dɔw bɛna fɔ k'a ɲaga bɛ fili minni a fili yɔrɔ yɔrɔ ka di ye mais i kana fili sira ka bolifɛnw ka yɛlɛ a kan o bɛ se ka kɔlɔlɔ se hadamaden ma mɔgɔw k'u hakili to yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ ala k'an bɛɛ sababa ma donc o la an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ ka bɔ kuma kɔnɔ ni o ye an b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina wa qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin fi amanillah.